ok problème fosi t'a la da faamu n'ala sɔnna ma papa e kɔni t'a fɛ k'i minɛ n'i ka wari di ne ma ko ka taa clip bɔ mais cogo di mama n ko dɔnkilidala de don n tɛ dɔnkilidala ye kabini ye nin ye ne y'a dɔn ko sanga tɛ nin na mɔgɔ tɛ nin kɔ yɛrɛ k'i b'i ka wari di mɔgɔ ma courage bɛ mɔgɔ la sanga bɛ mɔgɔ min na hali ni ye nin ɲɛɲinɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko sanga tɛ nin na e tɛ mun ye dɛ yɔrɔ ni ye kanga di ɲɛna a jɛ k'i ka ne tɔgɔ bila ka bin i da kɔnɔ yɔrɔ ni jamana dɛ Ayisa aw kana kɛ ten mama yɔrɔ diɲɛlatigɛ baara o baara a bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni de ni a y'a daminɛ a ma mɛn ne yɛrɛ ɲinɛna ka Mohamed présente la n t'a dɔn i tɔntɔnya de kan ka se a ma i m'a ye sabula Aja ba dɔgɔnin i tɔntɔnya de kan ka se a ma papa ala ma se ale k'a bonya a kana dɔ la dɔrɔn n y'a faamu yɔrɔ Mohamed c'est bon hein c'est bon n y'a faamu i sigi an ka fila fɔlɔ Ayisa i sigi sa an bɛ fila fɔ e bɛ se ka na ka fɔ i bɛ taa tan cogo di papa i ka wari di mɔgɔ min ma walahi mɔgɔ min seere bɛ mɔgɔ min na talent bɛ mɔgɔ min na depuis ne ɲinɛ dɔn ko talent tɛ nin na Ayisa mama le petit an kan ka l'encourager yɔrɔ ni Mohamed filɛ denmisɛnnin min don denmisɛnnin cɛsirilen de don a y'i ban diɲɛ fɛn bɛɛ ma ko dɔnkilida de ka d'a ye bon o siratigɛ la an kan ka a l'encourager i y'a faamu aw bɛɛ ye génération kelenw ye i n ka kuma faamu papa mama yɛrɛ tɛ mɔgɔ fɛ non a b'a faamu toi là ni jamana ok c'est bon i y'a faamu problème t'a la Mohamed i bɛ se ka taa n bɛ tila k'i wele n bɛ wari ci ma i y'a mɛn Aja i bɛ se k'a bila sira la mama a t'a bila sira la papa John a ma se k'a ne yɛrɛ taara dɛ ne bɛ n ba ka wusulan dɔ ta k'a don sokɔnɔna in na ayi sokɔnɔna in kasa bɛ minɛ nɔgɔlen kɔrɔ bilalen papa kana to ka ni mɔgɔ nafa sugu eresuwa ɲɛ yɛrɛ Aja sabali sa mama e dusu de ka bon ne bɛ n ba ka wusulan dɔ ta ka n'a don a taara ok mama e bɛna changer kuma jumɛn de dɛ non c'est bon ça c'est bon papa bilali ma kuma ja fɛ n bɛ su bɔ yan c'est bon a ye nin dabila sa Maftini mariage ko men tɔgɔ di mariage ko in bɛɛ ɲɛnabɔra a ko bɛɛ ɲɛnabɔra a ko bɛɛ ɲɛnabɔra a kɔni tɔ tora une semaine dɔrɔn de sinon a ko bɛɛ ɲɛna fɛn bɛɛ bɔra o ka ɲi den dun ne y'a di n terimuso Awa ma ko mun ne y'a di Awa ma k'a d'a ma mun na grand sœur jatigɛ o b'o la o ma e t'a Awa dɔn wa Awa ye mɔgɔ ɲɛnama de ye wa ka n'o fɔ sa grand sœur i b'i den ta ka to a dɔw ma cogo di ka n'o fɔ sa ne bɛ ka sira cɛ n ka ko de ɲɛ a kana n'a fɔ k'a tɛ ne ni den fɛ parce que ne mɛnna ka sɔrɔ ne ma furu o de y'a to ne y'a di Awa ma o de la o tuma e m'a fɔ ɲɛna ko den b'i bolo wa i grand sœur n'o fɔ ɲɛna ko den bɛ n bolo kana n'a fɔ ko o tɛ furuko bannen ye ayi dɛ o tɛ furuko bannen ye dɛ est ce que e bɛ bi cɛw dɔn ayi a ka ko kɛ cɛ o ka fisa kɔfɛ a kana taa cɛ ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ filɛ nin ne filɛ n ta kamana gan kɔnɔ ne m'an ta fɔ ne ye n ta dogo mɛ bi a bɛ cogo di ne nimisalenba de don o kɔni ye tiɲɛ mais ne kɔni y'a di Awa ma fɔlɔ ni nin wagati in tɛmɛra i kan k'a fɔ a ɲɛna yanni ka a ko dogo a la mais ne bɛ ka siran dɛ a ka ɲɛ ou a ka tiɲɛ ayi ka n'o fɔ sa ne mɛnna ka sɔrɔ ne ma furu grand sœur ne tilala tuguni k'o fɔ ɲɛna ko den bɛ ne bolo n'o furuko banna dun ne bɛ ka min f'i ye a ka ɲɛ ou a ka tiɲɛ ne filɛ n ta kamana gan kɔnɔ diɲɛ don o don da bɛ ne ye mɛ sunɔgɔ tɛ ne ye den de bɛ yɛlɛ k'ale fa tuma dɔ la a bɛ na fɔ ne ka so ne ko mama mun ne tɛ mɔgɔ fɛ de adamaden tɛ se ka kɛ ten to e tɛ mɔgɔ si fɛ diɲɛ kɔnɔ e yɛrɛ bɛna ne kana ne bɛ mɔgɔ fɛ cogo min na ne k'o dɔn e yɛrɛ bɛna ne kala la he Aja yɔrɔ ne b'i ka kanga di ɲɛna n t'i siɲɛ fɔlɔ n t'i siɲɛ laban a bɛɛ ne la cɛ ne bɛ su bɔ ne t'e faga a dabila ka ne faga e ma ni don na n faga kɛ n'i tɛ dangala dɔn i b'a ta kun ma bilahi e tɛ ne dɔn Aja e fana tɛ ne dɔn c'est comme si i ye bugɔli min kɛ na ma ɲinɛ a kɔ koyi ne hakili bɛ bugɔli in na Aja mais i tɛ nimisa ko la ka nin bɔ bilahi tɛ nimisa ko la k'a bɔ halisa o ko de bɛ kun na
I ma foyi y'a la fɔlɔ. Awɔ. Ya daminɛ ne di. Ne bɛ kɛ e to ye papa di ma mais a bɛ kɔrɔ k'e tɛ se ka bugɔ de. Ne tɛ se ka bugɔ. E de la ka pɛrisinden bugɔtɔ ya. Ne tɛ se ka bugɔ. Ni pɛrisinden ɲuman ka ju ye fara. Aja. Ka jɔn ju fara. Ka jɔn ju fara. Ne ko kuma fa de b'i la mama. Fa de bɛ na. Ne bɛna tɛgɛ la cɛ la ka na n yɛrɛ di kɔrɔfɔli ma. K'e O bɔ da ka ka na n di la yɛrɛ di dɛ. kɔrɔfɔli ma. O de da ka di la. Mama, E kun ka ne emo bɛ ka taa place ne di dɔrɔn. masa ni ne ta tuguni mama. E kun ka emo Zena ma place. ka kɔrɔfɔli la. Zero filɛ ta u bɛ taa ne dɔgɔtɔrɔso la. He Allah. U bɛ taa ne dɔgɔtɔrɔso la. E ni ne. Tɛ fɛ. Yan nɔ. E ni ne bile e ne bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Nin bɛ ka ni bɛ ne yɛrɛ dabaliya banna nɔ. Wala i kun b'a tigɛ ɲaga f'a ka bugu. Non, cɛ mɔnɛ ne donna bi. Mais ne ye nin minɛ. A bɛn ne la cɛ hali ni tɛ papa lamɛn tuguni. An ka taa n ka t'i bila. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ka a gɛlɛya e ma. Yani mana si bɛ kɛ togo o togo a fɔ a ɲɛna o de ka fisa. Oh, grand sœur n y'a mɛn n bɛna Ne lajɛ. bɛ sira ɲini fɔlɔ. Awɔ, na ka t'i bilasira. Ouais, au moins ça va. Cɛ n bɔtɔla de filɛ yen sisan n'a ye ɲɔgɔn ye o. E n'a ye ɲɔgɔn ye Ee ko kɛra cogo di cɛ a tun bɛ ka essayer k'a b'a gɛlɛya cɛ mais a ka ko ka gɛlɛn dɔɔni mais n y'a essayer k'a d'a ma ɲuman na yɛrɛ de. e y'a d'a ma ɲuman na a ɲɛnabɔra fɔ la A ɲɛnabɔra kɛ dennin filɛ nin ye mɔgɔ a tɛ faamuyali kɛ kosɛbɛ quoi. A ko ninnu ka gɛlɛn dɔɔni mais a bɛ ɲɛnabɔ quoi. Parce que ko daminɛ don i b'a dɔn ko daminɛ la musomanin ninnu filɛ nin ye u b'a a fereke dɔɔni u b'a essayer i n'a fɔ u bɛ maloya mais u b'a don ta bɔ ta quoi. e ko k'a ɲɛnabɔra e tilara k'a fɔ tuguni k'a bɛ ɲɛnabɔ cɛ dɔgɔ i tɛ manamanakan fɔ dabila i k'i tilen ka kuma tiɲɛ fɔ ne tɛ nin impoli a qualité la i y'a faamu wa kuma n'i da camancɛ ye quoi halisa e ma kuma fɔlɔ kuma ka ɲɛ N'o de f'i ye trimɛ n ko musomanin ninnu filɛ nin ye i b'a dɔn san musomanin ninnu filɛ nin ye hali ni taara i bɛna dugu kan côté dɔw fɛ u bɛna cɛ ne ye ɲininka o de la ne y'i ɲininka de a ɲɛnabɔra wa a ma ɲɛnabɔ bon trimɛ a ma ɲɛnabɔ mais ne na mais den jumɛn i bɔnda la dɛ depuis a daminɛ m'a f'i ye ko n'i tɛ se ka ɲɛnabɔ n k'i k'a fɔ n yan n y'i sen bɔ n ka plan bɛɛ la han ne m'a f'e ye wa n ka cɛ fisɔn i yɛrɛ i tulo ka gɛlɛn non i y'a fɔ i n ye bɛ kɛ mɔgɔ sugu de ye tan non i b'a dɔn n y'i bila n ka mission na nimisalen denba de filɛ nin ye a bɛɛ ni ala cɛ mais trimɛ cɛ i bɔ ne da la bɔ ye non a bila ka bɔ an yɛrɛ i kana na n tɔ la énervé quoi trimɛ a bɛ ɲɛnabɔ quoi parce que ne n'a bɔra kuma la sisan n'o cɛ k'i k'a bila non ça va Oui, ça va. o kuma e kun taara min Dugu kɔnɔ. ok yala e de ye aja bila minɛnko la Mun bɛ yen? A man k'a kɔ wa? tata i sera sabali ye dɛ aja ɲɔgɔn mɛlɛkɛni e b'o bila k'o ka minɛnɔgɔ ko a fɔ nin sera minɛnɔgɔ ko ye Ne ma minɔgɔ kɔ a bɛna jumɛn de kɛ? Den musomanin bɛɛ bɛ baaraku fɛ yen. Wa ale ta bɛna to ka dumuni ba kɛ ka taa bu kɛ yan. N'a ma dege baara la a bɛ kɛ cogo di? yala ne bɛ ɲininka o yala e tora aja aji la ka minɛnɔgɔ ko wa Ne tora Aji la ka minɔgɔ kɔ. Aja tɛmɛn'o kan yɛrɛ. Aja ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ minɔgɔ kɔ ka tobili b'u fɛ yen. Ale ta se ka to yaala la o ye. A tɛ baara fosi kɛ yaala ni yaala. O tɛ se ka kɛ. kɔrɔ a t'e kɔnɔ yan ko a bɛ yan baaradenya de la a bɛ yan a b'a fa ka du de kɔnɔ i ye n faamu wa o tuma baarakɛla taara min Baarakɛla bɛ yen. baarakɛla bɛ yen et puis tu te permets ka ne den bila minɛnɔgɔ ko la E den ka fisa minɔgɔ ko ma. a bɛɛ n'a ta ne dun b'a la k'i ka sabali i ko n ka baarakɛla ta ka di ma n ye baarakɛla ta ka di ma i bɛ tila ka n den bila minɛnɔgɔ ko la
n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye kana na to na ka ne den ka kalanko tiɲɛ dɛ n'i y'a dɔn n'i m'a k'i den ye ne den de don i tɛna torturer yan i ye n faamu que ça soit la première et la dernière fois je veux plus que ka Adja ye baara dɔ la yan min ye ka baarakɛla to yen k'a bila baara wɛrɛ la yan i tulo bɛ n na wa i k'a dɔn k'a fɔ a mana i ka kɔɲɔ minɛ na a tɛ yan ka cɛlasigi k'i place la dɛ c'est vrai den bɛ bila baara la mais a ma se a âge ma. Ok, problème t'a la. i ye n faamu n'importe quoi. bisa wulile tɛ kulonkɛ dɔn cɛbakɔrɔ mugali ti mɔnɛ bɔ jɔn jɔn de wo kɛlɛ ne ni ka nɛgɛso kari nin kunna an b'u kɔnɔ an tɛ ɲuman kɛ an minɛli kɛ an fagali kɛ an birili kɛ ka n'u ye kelen de a ye fila tɛ ni kurazi silɛsa jarabi ko ayisi n'o ma n'o kura sani ni kɔnɔna mama jigi bi ka to ka bama muso ka nin mɛ ni miirila mama ka se t'a sɔn na ko bɛɛ bi nege kɔnɔ ni manganiya ko bɛɛ de ka di cɛ jɔn ka fali kelen bɔ dɛ le 11 juin l'ordre de drapeau bila ɲɛji la jaga jaga cɛba cɛ ba dunta cɛ n ka fali banna yan mɛ kabini don min na n ye mikoro kanu filaman tɔnda soyɛt basori ɲininka a b'a bɛ kalama ne ka ko ti mɔgɔ bolo ala de ko n'a mi mɔgɔ bolo san ka sɔrɔ snapo banna san ka sɔrɔ snapo banna ouais snipe bandi cɛ ne y'i tɔgɔ mɛn a mɛnna dɛ ala yɛrɛ kɛra n'a ye bi an ye ɲɔgɔn ye quoi cɛw ma i bɛ yan fan jumɛn san non appartement kɔfɛla la yan fɛ aw kɔfɛla in na cɛ n ka fali yɛrɛ banna cɛ a ka to ni fali kelen dɛ fala non est-ce que non fali tɛ ŋun yɛrɛ cɛ aw yɛrɛ pɛri to n ka cɛ o bɛ se ka kɛ cogo di non fali ŋun ye n'a banna ye wa o bɛ fɔ pate ni fali tɛ vɛri jan dɛ ko min d'i ma vɛri kɛ vɛri wa n ka cɛ n'i ye ne sa yɔrɔ i b'a fɔ k'a bɛɛ de bɛ snap bani wo foyi de tɛ snap bani wo n ka cɛ aw de kan k'a d'a ma wa n'aw ma min d'a ma an tɛn'o sɔrɔ an yɛrɛ i ma ye aw de kan k'a d'a ma non snap band o se ka kɛ sa cɛ a bɛ ka jamana girin fan bɛɛ fɛ programme dumanw ni concert dumanw o bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ k'o bila o min na k'o bila o kun dɔrɔn non cɛ e t'a faamu hali ni ne y'a f'i ɲɛna e tɛna faamu cɛ aw bɛ ka jamana girin fan bɛɛ de fɛ programme ni concert ni fɛnw non cɛ e tɛ se k'a faamuya hali n'a ye 100 000 sɔrɔ so in na a bɛɛ bɛ don son de la ni rappeur ye 100 000 sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ 100 000 a sigiyɔrɔma 100 i b'a sɔrɔ 2 millions i b'a bolo a bɛɛ donna son na e t'o sɔrɔ non o fana ye tiɲɛ sa i ye snap de ye snap bandi de n ka cɛ mais cɛ vɛri jan ka bila n'o ye sa vɛri jan ka bila n'o ye i b'a dɔn foyi tɛ yen bi n ka cɛ ya rappeur de sa a créé fan bɛɛ fɛ dɔrɔn walayi non n ka cɛ fɔ n'i taara ka na kɔfɛ k'an ka appartement filɛ kɔfɛla nin na don o don n ka répétition kɛ yɔrɔ ye yan o bɛ fɔ pate mais i ko n ka taga na kɔfɛ dɛ i hakili to a la dɛ i ko ka appartement filɛ kɔfɛ yɔrɔnin na mais n ka cɛ n'aw yɛrɛ ma to k'a d'an ma an tɛ se k'a sɔrɔ mais n bɛ na nin kelen na dɛ n ka cɛ taa ka na dɔrɔn an k'a wuli kabini don min na n ye mikoro kanu filaman tɔnda soyɛt basori ɲininka a b'a bɛ kalama ne ka ko ti mɔgɔ bolo a bɛ ala de bolo n'a min mɔgɔ bolo san ka sɔrɔ sinako banna le 11 juin l'ordre de drapeau bila ɲɛji la jaga jaga cɛbakɔrɔ bɛ sa ka sɔrɔ a kɔnɔ ma sanni ka san min kɔnɔ ta fɔ ne ɲɔgɔn na fitinin ni min ka maliyɛn hip hop la giri ko so giri pa sa dogolen o de bɛ kɔgɔ kɛnɛ ka bɛn na sinako kɔgɔ ne sera yɔrɔ banna kabini don min na tan salen ko n ka silence ta ko 26 kɔnɔ ko n ka masaya kura ye o caman bɛ ka n bɛlɛnin kɔnɔ ta ye a tigɛ mɔgɔ ta ye ala dɔrɔn u yɛrɛ ɲɛma non e cɛ nisɔn diya sa ko snap bani yɛrɛ sɔnna nisɔn ye non nin kɛra bɛɛ de nin bɛ diya sa fanu a y'a pɛrɛn dɔrɔn sɔnni dɔrɔn walayi n bɛna wuli sɔnni dɔrɔn madam halisa madam ma na fɔlɔ ne ka tɔnsigi ɛri sisan madam ma na fɔlɔ madam bɛ ka ko min kɛ ne tan tɔ a bɛna ne sɔrɔ n'o a ɲɛmɔgɔdenya tɛ kɛ ne fɛ yen jɔn yɛrɛ de bɛ fɛn dɔ ko fɔlɔ Simo ne fɛ yen tilegɛ na o ka di a ka di awa ça va ko kan dɔɔni a bɛ cogo di a tɛ cogo la kɔni baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen o don e bɔra ne fɛ i ka baara la e ma se ne fɛ yen bilen o tuma mun bɛ yen n'i ye ne ma se yen nɔ ne ka baara yɛrɛ ne bɔra i fɛ yen baara min na a tɔ bɛ ɲagamina ka taa fɛ o y'a to ne fɛnɛ ma se i fɛ yen nɔ bilen o bɛ se ka kɛ cogo di e bɔra ne fɛ yen baara min na o tɔ tɛ se ka ɲagami e bɔra ne fɛ yen nɔ ne ye fura
ne fura mun fo ani nasi mun ka nga san ani saraka mun ka nga bo o yɛrɛ ma kɛ e bɛ tila ka n'a fɔ tuguni ko baara ma kɛ e fana m'o fɔ ne fɛnɛ na kɛ i m'o fɔ ne na wari yɛrɛ fɛnɛ tɛ ne bolo fɛnɛ k'olu fɛnɛ san parce que fantanyaba de bɛ na sisan nɔ ni ne ka ko tɔ bɛɛ yɛrɛ ɲagamina ka taa fɛ o tɛ se ka kɛ o a bɛɛ de ferekera ne tɔ ne bɛna mun yɛrɛ kɛ jɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔ bilen yɛrɛ mais e bɔra ne fɛ yen nɔ mun de kama e ma segin ka taa ne fɛ yen wari tɛ ne bolo ka taa wari foyi ok tɛ ne bolo baasi tɛ yen mais ne ka wari tɔ di ne ma ne nakun y'o ye ni nakun ye wariko kɔni ne yɛrɛ tatɔ fɛnɛ dugu kɔnɔ sisan nɔ wari foyi de tɛ ne bolo a to don wɛrɛ la n'i ka wari ɲini ka d'i ma o tɛ se ka kɛ o e k'a to don wɛrɛ la bari ne b'i ka wari ɲini ka d'i ma an ka kɛ ten ma don wɛrɛ ne b'i ka wari ɲini ka d'i ma i yɛrɛ ko ko saraka mun bɛ bɔ ne b'o wari ɲini an b'o saraka tɔ fɛ n'o tɛ ne ka ko bɛɛ ɲagamina dɛ a bɛɛ de ɲagamina a kɛ ten tɔn bani i y'a mɛn ok baasi t'a la nka ne tun mago bɛ wari la bi yɛrɛ de mais komi i ko don wɛrɛ wari in yɛrɛ dabɔra ne kɔnɔ n b'i to yen m'a ɲini ka d'i ma ne ka wariko bɛɛ de ferekera m'a ɲini ka d'i ma wari da tɛ se ka bɔ i kɔnɔ an b'a kɛ ten sa n'a da bɔra i kɔnɔ a tɛ bɔ ne kɔnɔ awɔ i delila a tɔ ye 3000 de fɛn min yɛrɛ ma ca yɛrɛ o 3000 dɔrɔn i jɔ ne bɛ taa n ka ci la pai aja Na mama. ne bila min nɔgɔ ko la i fa nana i y'o fɔ ɲɛna yɔrɔ Ai mama ne m'a fɔ ne na nana ne sɔrɔ minɛ ko la de. e bolo k'i fa bɛna se ka ko fɛn b'o la han hali sini i bɛ minɛ nɔgɔ ko sinikɛnɛ i b'a ko n'i m'a ko n bɛna min k'i la i m'a dɔn i bɛ bila min nɔgɔ ko la i b'o fɔ ɲɛna k'e m'o fɔ ɲɛna o y'o dɔn cogo di Mama ka nana ne sɔrɔ minɛ ko de la. dafasa jalebani ne tɛ foyi f'i ɲɛna bi i kan ka yɔrɔ jɔsi ɲani ka na n'i m'a jɔsi n bɛna min k'i la n b'a dɔn mama n bɛ taa dugu kɔnɔ ka na y'a mɛn mama han ne yɛrɛ ka sini ne bɛna taa kalon na ne ka kalon na taa samara bɛɛ nɔgɔlen don i kɛ pewu ni alima nana a b'a ko y'a mɛn mama n tɛ aja sigila aja tɛ se ka wuli ka ne ka samara ko wa o ye cɛ n yɛrɛ ko ɲɛna aja n'i tilala yɔrɔ jɔsi la i ka mama ka sabaraw i k'u bɛɛ ko i tulo b'a la Mama ka mama fana musokɔrɔba to ka samara hey ko. ne tɛ kuma ne ka dala minɛ n'i ye mun fɔ a bila n'i y'a bila yɔrɔ min na a kɛ ten i tulo b'a la n'i tilala yɔrɔ jɔsi la mama ka sabaraw ko n'i m'a ko ne nana mɛ e sen fili kɔnɔ n b'a fɔ k'i ye impoli ko mɔgɔ bɛ kuma i bɛ kuma han mɔgɔ bɛ kuma i bɛ kuma o tɛ yan mama taa i ka zi la n tɛ foyi f'i ɲɛna ni e ye den kana sen ma sabara ko jugu sago ye e bɛ se ka taa kɛ fugadenya yan cogo di k'i tɛ baara kɛ o tɛ se ka kɛ o Tata. Naam. a kɛra di Ni ye tatɔ ye. ma ka taa ci la A fɔ e mana ka bɔ dugu kɔnɔ sisan hali a ma mɛn. ma ne nana ka bɔ dugu kɔnɔ sisan ne bɛ taa ci la n bɛ n ka ci to ko n nana sisan sisan Cɛ i tɛ sabali. A tɛ e kɔnɔ k'e bɛ yɛrɛ kunsigi de la yan. I bɛ ne de ka mara kɔnɔ yan dɛ. Et puis i bɛ bɔ i t'i sara n na. Donc n'i y'a faamu an bɔra ka kuma min kɛ sisan o de kama i bɛ bɔ yɛrɛ sagoya la i t'i sara ne la quoi. Cɛ ninnu tɛ marché yan dɛ. I tulo bɛ n na. E bɛna bɔ ka taa min? o ma ne ka n ta yɔrɔ bɛɛ f'i ɲɛna E bɛ ka ɲinɛ min kɔ i cɛ de ye ne ye. I man ka taa diɲɛ yɔrɔ si ka sɔrɔ ne t'a kalama. I man ka bouger pas kɛ sans ma permission. Donc a ka kan ne k'i ta yɔrɔ ɲininkali kɛ k'a dɔn. e bɛ taa yɔrɔ la ne b'i ta yɔrɔ dɔn wa han Jagoya de ne ka n ta yɔrɔ fɛ yan. Han? ne tɛ kuma caman ba in di ne kunkolo sufɛlen Tata. Mama hali n'a fɔra ko ne bɛ ka samara kɛ i bɛ don la. kana ko kɛ aja ne mun na a b'a sen fili kɔnɔ ne ka mun ne den ka fɔ mama ye dɔrɔn de Mama n'o me so b'i pɛtɛ-pɛtɛri i b'i jama-jama mɔgɔw kunna mais e ni ne tɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ école taga sira la mana mun bɛ kan e den wɛrɛ de ye ne ya n tɛ ne sigilen i bɛ ka mun kɛ école taga sira la de a kɛ yan nɔ san n tɛ ne sigilen ye ne n'i y'i bugɔ papa kɛnɛ ma o bɛna don ka kuma o n tɛna fɛɛrɛ ma o la mais n'i y'i minɛ école taga sira la mama
ne bɛ ko de kan bi o y'a ye fɛnɛ bɛ se ka den bugɔ k'a ko k'i kɔ don an fɛnɛ b'o ye sini an ka to la mama yɛrɛ di jamana don i cɛ mun ye baara goya ye tan ne hali a yɛrɛ ma tɛ i senna samara bɛ dɛsɛ k'o ko mɛ dɛsɛ k'a ko ko ne mun f'i ɲɛna i ɲinɛ n'o wa yɔrɔ i ma ɲinɛ a kɔ ne y'a f'i ɲɛna ne ye pɛrisiden ye ne tɛ baara kɛ n b'o f'i ɲɛna wa samara in tɛ i b'a ko bi i b'a ko sini pɛrisiden wa i tɛ k'a fɔ k'i ta ko dɔrɔn mama ka na k'a sen tigi kɔnɔ san pɛrisiden tɛ dɛ hali peresidan de bɛ samara ko kuma tɛ ma hali o b'a yɛrɛ ka samara ko kuma tɛ ma o k'a ka samara ko o y'o tɛ o tɛ ne tɛ n b'o f'i ɲɛna aja ne bɛ ka kanga di yan i bɛ fiyɛ ne la bɛɛ n'ala cɛ ni min bɛ fiyɛ ne la aja i bɛ mun ɲini i b'a sɔrɔ donc n'i y'i bugɔ sa n bɛna n tɛgɛ la tiɲɛni n bugɔ n'i ye muso ye dɔrɔn mama n tɛ siɲɛ fila yan e tigɛ ka da ne ka dɔrɔn